sabula bi kunnafoniya a ka di kosɛbɛ piège dɔw fana bɛ yen nɔ an bɛna olu fana bɔ k'u da kɛnɛ kan jan dɔw bɛ yen nɔ an bɛna olu bɔ k'u da kɛnɛ kan walasa an bɛɛ bɛ se k'an tana bila dɔn cogo min na fɛn min ye sura n'o ye kari ye burukinabew fɛ yen terroriste kɔni kunnafoniya minnu bɛ ka di k'u kun ka ca dɛ k'a bɛ se fo mɔgɔ 3,000 ma nka min dar'u kan ni Ala sɔnna ma an bɛna o da aw tulo kan inshallah o fana tɛmɛnen kɔfɛ an y'a mɛn k'a fɔ ko novembre kalo tile 24 waati min na Mali Burkina Niger an bɛ ka labɛn ko an bɛna fɛɛrɛ kɛ fɛn min ye k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa an ka économie ani monnaie an bɛ se k'olu fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ kelen cogo min na o waati kelen fɛn min ye BCEAO ye ale fana ɲɛmɔgɔba ale tun bɛ Burkina an b'o kuma fana da aw tulo kan o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen o waati kelen na n y'o fɔ aw ye dɛ n ko Macron ko a ka députés ka wuli k'u jɔ u ka fɛɛrɛ kɛ walasa u bɛ se k'an minɛ cogo min na k'an d'u ma o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye élu an y'olu fana ka kibaruya sɔrɔ ko Faransi élu minnu bɛ yen nɔ kala fila minnu ye maire b'a la conseil communaux b'a la député b'a la na kɛ sénateur fana b'a la minnu ye d'origine malien ye nka ni français don olu fana farala ɲɔgɔn kan ka lajɛ dɔ kɛ Mali ni France ni ɲɔgɔn cɛ an b'o kɔnɔ kuma fana an b'o da aw tulo kan o kuma vidéo a y'a partager kosɛbɛ vidéo a y'a carin kosɛbɛ a y'a vidéo a y'a partager kosɛbɛ ni Ala sɔnna ma an bɛna kunnafoniyaw de di aw ma su na kunnafoniyaw ka di kosɛbɛ o kuma vidéo a y'a partager kosɛbɛ pour que mɔgɔ minnu sigilen don ka vidéo signaler minnu sigilen don ni cɛ wɛrɛ t'u la ka vidéo signaler walasa Facebook bɛ se k'a tigɛ cogo min na walasa visibilité bɛ dɔgɔya n'aw b'a partager n'aw bɛ commentaire ɲuman bila n'aw bɛ cœur ni étoile bila a bɛ kɛ sababu ye ka olu dɛsɛ u ka baara la aw ka partage bɛ kɛ sababu ye Facebook tɛ vidéo tigɛ a visibilité a tɛ fɛn fana bɔ a la a bɛ kɛ sababu ye fana mɔgɔ caman bɛ kunnafoniya ninnu sɔrɔ k'a lamɛn u sigiyɔrɔ la o kuma vidéo a partageli a nafa ka bon kosɛbɛ foli ani tanu k'o kɛ ka ɲɛsin an dɛmɛbaga ani an kɔkɔrɔdɔnbaga ani an ka partenaire ma n'o ye Cherif Tiame Haidara kabako fura tigi tension diabète furudimi impuissance sexuelle senkurubadimi walima bana wɛrɛ mana kɛ aw la bana min ni aw ma se ka solution sɔrɔ a la aw ma fura sɔrɔ a la aw yalala aw sɛgɛnna a ye nin numéro in wele 70 08 04 08 n'a y'o wele ani Cherif ka mɔgɔw aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fura a bɛ sɔrɔ condition min na a bɛ sɔrɔ sira min fɛ u n'o ɲɛfɔ aw ye o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin an balimaw ma malien minnu bɛ yen nɔ minnu sigilen don États-Unis Amérique jamana kan minnu sigilen don Faransi minnu sigilen don Espagne Italie minnu sigilen don Canada ayiwa nin ye kibaruya duman ye Belgique nin ye kibaruya duman ye ka da aw tulo kan désormais aw bɛ se ka aw to aw sigiyɔrɔ la ka wari ci ka na Mali la k'a sɔrɔ aw ma fɛɛrɛ sara a ka nɔgɔn fɛnɛ wa a b'a ci ka na mɔgɔ min fana ma Mali la ale fana bɛ wari ta direct a ka Orange Money kɔnɔ k'a sɔrɔ carte ko ma sɛgɛn hali n'a sɔrɔ ni a bɛ togodaw de la parce que aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko minnu bɛ togoda la u bɛ sɛgɛn wari retrait nɔfɛ waati dɔ la parce que pièce ko ni fɛnw b'a la nin bɛɛ lafiya sɔrɔlen filɛ pour que a k'o kɛ a ye taga Play Store kan walima ni iPhone b'aw bolo a ye taga App Store kan n'aw taara ye Sendwave a b'ale télécharger n'ale télécharger a b'a dayɛlɛ n'a y'a dayɛlɛ application na aw b'a tɔgɔ ani aw jamu sɛbɛn a ka email n'a y'o sɛbɛn a ka numéro de téléphone a b'o sɛbɛn mot de passe a b'o sɛbɛn o ye application o y'a dayɛlɛlen n'aw donna aw kana ɲina a bɛ taga profil kɔnɔna la aw b'a sɛbɛn ne code promo a b'a sɛbɛn Drissa 10 o ye ne yɛrɛ ka code ye n'a y'o don yɔrɔnin min o bɛ 10 € o bɛ di aw ma aw ka ciko fɔlɔ la o 10 € ayiwa o kama a bɛ se ka o la a bɛ se k'a ka wari ci nɔgɔya kɔnɔna la hakilisigi kɔnɔna na ani basigi kɔnɔna na mɔgɔ 1,000,000 ani kɔ olu bɛ Sendwave u b'a utiliser a lakanalen don a ka teli wa fɛɛrɛ fana ti a la maliyɛnw n'an bɔra ye an bɛ don joona an ka kibaruyaw kɔnɔna la an y'o fɔ aw ye k'a fɔ ko fɛn min ye novembre kalo tile 21 fɛn min ye Alassane Dramane Ouattara ale taara Macron fɛ ani Macron ye ɲɔgɔn ye parce que Mali Burkina Niger olu kun kan ka fara ɲɔgɔn kan novembre kalo tile 23 charte de l'État groupement signé kɔfɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ wa Alassane sɔmina joona k'a fɔ ko Mali ni Burkina ni Niger filɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bɛna baara min kɛ fɛn min ye monnaie ko kuma ye CFA ko kuma u bɛ sɔn k'u da maga la dɛ
wa fɛn min ye ban communiqué kuma u bɛ sɔn k'u da maga a la de ɔ faransi dun ko fɛn min ye Ouattara ye k'ale ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa hali ni CFA bi yɛlɛma a ka yɛlɛma ka kɛ ECO ye wa o ECO fana o sirilen ka to Faransi la Faransi k'a dilan Faransi k'a garati tɔw ma jɛ ni o ye komi o projet bɛ yen o dalen bɛ yen u dun ɲɛ b'a la ni jamana saba u bɛ ka baara kɛ cogo min na a bɛ sɔn ka kɛ sababu ye CFA ko k'a tɔn da Alassane taara Faransi novembre kalo tile 21 k'a sɔrɔ an ka sommet kan ka daminɛ novembre kalo tile 23 ale ni Makɔrɔ ye ɲɔgɔn ye u taara kuma Mali Burkina ani Niger kan bɛɛ ta t'a la sa wa o kɛlen fɛn min Mali Burkina ani Niger olu ka experts ye baara daminɛ le 23 o experts ka baara de kɔnɔna la o recommandation aw y'o ye o recommandation na o y'a yira k'a fɔ ko u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ jamana saba in ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye wari kelen ye o ka kɛ jamana in saba ni ɲɔgɔn cɛ wa an ka fara ɲɔgɔn kan fana an bɛ se ka système dɔ sɔrɔ sur le plan économique o bɛ se ka kɛ banque ye o ka kɛ jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ o kuma mɛnna dɔrɔn o yɔrɔnin bɛɛ Makɔrɔ ye Alassane wele ko an ye kuma min fɔ jamana ninnu b'u sɛbɛ la o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye BCEAO gouverneur ye novembre kalo tile 24 ale bolila ka taga Burkina capitaine Ibrahim Traoré fɛ pour que a ka BCEAO gouverneur dɔ yan BCEAO ka sariyaw kɔnɔna la gouverneur n'ale bɛ sigi waati o waati a bɛ kɛ ivoirien min kun bɛ yen Alassane y'o wele k'o k'a ka premier ministre ye wa o nɔnabila o de kɛra Kasiburu ye a y'o bila yen donc c'est comme si BCEAO gouverneur o ye Alassane ka mɔgɔ ye u y'a ye k'a fɔ ko anw bɛna don nin sira fɛ o yɔrɔnin bɛɛ o teliyara ka BCEAO gouverneur bila ka taga Burkina a taara IB fɛ ani IB ye ɲɔgɔn ye a taara k'ale nana compte rendu de la BCEAO bɛ cogo min na CEDEAO kɔnɔna la sɔrɔ bɛ cogo min na sɔrɔ bɔsɔcogo bɛ cogo min na a taara bluff caman fɔ olu yɛrɛ hakili la n'i y'a ta si la IB ye Assimi ni Tiani dɔgɔnin n'i y'a ta Garadi fana na u dɔgɔnin don u bolo fana komi Mali mɛnna ni système min kɔnɔna la Mali de bɛ ka ko bɛɛ sugu sugu u bolo fana u ni Niger filɛ nin ye ɲɔgɔn na sisan donc n'u bolila ka taga nafigi kɛ IB fɛ yen o la ni IB ye jamana in fila bila o la a bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye projet commun ye a bɛ cun ɔ IB y'u jaabi togo la jaabi min n'o ka kan o jaabi ye jumɛn IB y'u lamɛn a ma foyi f'u ye IB ka mɔgɔ minnu bɛ yan le 25 fɛn min ye IB ka ministre de l'économie Mali ta ani Niger ta olu ye ɲɔgɔn ye o ko togo de recommandation na an y'o de fɔ ye kuma daminɛ la ko jamana in saba k'a jija cogo bɛɛ wari kelen ka kɛ an bolo monnaie unitaire économiquement aussi an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen o bɛ se ka wolo mun na o bɛ se ka wolo banque la donc an bɛ mun faamu IB ye jaabili kɛ a ye BCEAO gouverneur a y'a jaabi hakilimaya la i nana ne fɛ yen k'i bɛna ne nɛgɛ ka ne ni tɔw bila ɲɔgɔn na i nana ne fɛ yen k'i bɛna na proposition caman kɛ ne wa i taara o dugusɛjɛ ne ka résultat filɛ ne ka jaabi filɛ mɔgɔ ninnu bɛ taa ni toujours diviser pour mieux régner u t'u u tinti mɔgɔ kelen kan u proposition kɛ dɔ ye u proposition kɛ dɔ ye walasa aw bɛ se ka bila ɲɔgɔn na mais malheureusement pour eux ça n'a pas marché IB ye sɔrɔdasi min ye a bɛ ko kalama président min don a bɛ ko kalama a ye Faransi don a ye Faransi ye terrain kan IB ye Mali kɛ a ye Burkina kɛ IB tun bɛ Tombouctou yan Faransi ye min ye a y'a dɔn yan terrain kan yan Faransi sɔrɔdasi ye min ye a y'a dɔn yan terrain kan donc Alassane ka zigzag tɛ se ka IB sɔrɔ Alassane jɔrɔkun filanan kun ye jumɛn gouverneur bɛ bila ka taga négociation na parce que soro bɔra IB fɛ yen comme gouverneur ye Alassane de ka mɔgɔ ye a ye BCEAO gouverneur bila ka taga o fana ça a échoué an bɛ min fɔ aw ye an ka to jɔli parce que mɔgɔ ninnu u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina u bolo de b'a la an ka to jɔli o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen o waati kelen na an y'a ye kunnafoniw fɛ ko les élus français d'origine malienne olu farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔnyeba kɛ o ɲɔgɔnye kɔnɔna la ko fɛn min taabolo min bɛ Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ k'olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ kɛ walasa Mali ni Faransi bɛ ja olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ kɛ walasa Mali ni Faransi bɛ segin ɲɔgɔn ma o ɲɔgɔnye kelen kɔnɔna la ko coup d'état min kɛra 2020 k'u b'o condamné
parce que ko coup d'état ne kololo nana ni nimbe no ngo élu français d'origine malienne anya ka kuma me anya ka région réunion mais ambe faka aw ñininga aw ye élu malien de ou bien aw ye élu français de ay élu français de donc aw sugandira ka français ka intérêt de défend o kuma be ka français ka intérêt de défend waati min kalama o élu la français parti be mogo bala donc Macron yɛrɛ ka élu bala donc olu sigira ko ka Mali ni français segi ɲɔgɔn ma donc kɔrɔ jumɛn ko ka Mali segi kana français ka bolo kan bi de aw bena sigi ko ka Mali ni français segi ɲɔgɔn ma n'a sɔrɔ aw ye élu français ye n'aw kun farala ɲɔgɔn kan ka taga aw bolo kɔrɔta français parlement kɔnɔna la ko OCRAS loi min be min votera dès 1957 ko k'o de abrogé an bɛ se k'a fɔ ah ok vraiment aw bɛ Mali ka hɛrɛ fɛ koyi mais aw ma fara ɲɔgɔn ko ka taga OCRAS abrogé loi min tara dès 1957 ko ka Mali segi jɔnya la ka Burkina segi jɔnya la ka Niger segi jɔnya la ka Tchad bila jɔnya la ka Sénégal bila jɔnya la o loi bɛ yen aw ma fara ɲɔgɔn kan parce que vous êtes d'origine malienne aw ma fara ɲɔgɔn kan ko aw ka pays d'accueil ka o jɔnya sariya wuli ka bɔ yen aw m'o kɛ o de kan ka k'aw ka baara ye mais aw m'o kɛ aw ma ɲɛsuma donc ça veut dire que aw bolo c'est normal Mali ka to jɔnya la c'est normal an ka to français ka jɔnya la c'est normal o loi ka to yen c'est normal o baara ka to yen maintenant sisan aw bɛ wuli mun na parce que aw ɲɛ b'a la aw ka pays d'accueil n'o ye français o ka intérêt de menacer o de la aw wuli sinon waati min na Mali ka intérêt kun menacer len don aw ma wuli o waati o depuis 1957 fo bi an bɛ 2023 la a ka kɛ o ma kɛ aw ɲɛna a ka kɛ a ka sɔrɔ hali dɔw ka dɔgɔ a ka kɛ a ka sɔrɔ hali dɔw tɛ yan mais aw bɛ yen sisan aw y'a loi ye a loi fo a loi taara cité Nations Unies na Burkina ba seulement fɛ mais o bɛɛ la aw ma fara ɲɔgɔn kan o don na ka réunion kɛ ko k'o loi abrogé kelen Faransi nana Mali la Barkhane kun bɛ avant Barkhane Serval Serval ye Mali sɔrɔsiw bali ka don Kidal premier ministre min kun bɛ waati n'o ye Jango Sissoco Ala ka hinɛ a la Jango y'a fɔ télé la France 2 kan ko n'a sɔrɔ ni Mali de ye France wele ko munna ko France bɛ Mali bali ka don Kidal Jango ye Mali premier ministre de ye aw ye élu français d'origine malienne munna aw ma fara ɲɔgɔn kan o waati ka taga assemblée la ko munna France bɛ Mali bali ka don Kidal Mali sɔrɔsiw bali ka don Kidal munna aw ma France interpellé aw ma France ministre interpellé aw ma ministre des armées interpellé aw ma ministre des affaires étrangères interpellé parce que waati France kun bɛ k'a kɛ Mali la aw ma kuma aw ma foyi fɔ o t'a bɛɛ ye France ministre Sébastien Lecornu y'a fɔ o don na Sénat kɔnɔ aw yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ kɔnɔ yen ko dɔgɔkun nataw la ko Mali bɛna tila fila ye walima kalo nataw la Mali bɛna tila fila ye aw ye élu français d'origine malien ye munna aw ma fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ aw ka pays d'origine ko France ka n'o attaquer munna aw ma fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko Sébastien Lecornu nin fɔ k'a tɛ bɛn aw ka pays d'origine de ye Mali ye donc k'a k'a kuntaga bɔ Mali kan aw m'o kɛ dɛ n'aw kun y'o kɛ aw kun ye Mali ka intérêt défendre aw m'o fana kɛ rébellion joli joli embargo sigira Mali kunna yan aw ye mun kɛ aw ye ministre joli interpellé a y'o bolo fara ɲɔgɔn kan ka wari joli bila ka na Mali la Faransi ye nin bɛɛ kɛ san 3 Faransi bɛ ka nin bɛɛ d'a kan aw ma concertation kɛ aw ma conclave kɛ bi de Faransi gɛnna bi Faransi sɔrɔsiw gɛnna wa bi aw ɲɛ b'a la CFA menacé len don o ye Faransi ka intérêt aw ɲɛ b'a la Faransi ka prestige menacé len don o ye Faransi ka intérêt aw ɲɛ b'a la Faransi ka présence Afrique o menacé len don wa aw ɲɛ b'a la Faransi bolo bɔra Mali fɛn bɛɛ la a bɔra Niger fɛn bɛɛ la a bɔra Burkina fɛn bɛɛ la sisan aw b'u wele ko élu français d'origine malienne ko ka kuma Mali ni France ni ɲɔgɔn cɛ wa fo aw bɛ taga o la ko coup d'état min kɛra 2020 ko aw bɛ o condamné munna Faransi ye sɔrɔsiw ye Mali armée bali ka don Kidal aw m'o condamné Sébastien Lecornu aw m'o condamné Macron tilenna k'a nani aw m'o condamné Macron taara fɔ ko ale ye CEDEAO wele k'u ka Mali sanctionné aw m'o condamné o tuma mun de bɛ yen ou bien d'origine malienne aw fili kɛrɛfɛ sisan pays d'accueil ka intérêt menacé len don aw bɛ yen de grâce a y'a dabɔ an ka ko la aw ye Faransi de élu ye a ye Faransi ko kɛ a y'an tɔgɔ bɔ a la a y'an to yen an k'an ka baara kɛ an ka baara kɛcogo la anw bɛ ka taga sira min fɛ ça nous arrange anw bɛ ka taga indépendance sira de kan n'aw tɛ se k'aw ka pays d'origine défend waati min na an bɛ difficulté kɔnɔna la
an bɔtɔla o difficulté kɔnɔ waati min na an bɔtɔla an kɛtɔla k'an yɛrɛ sɔrɔ a kana nafa k'an bɛna yala yala kɛ an dala ko ka fɔ ka bɛn kan ni ɲɔgɔn cɛ an mago tɛ fɔ ka bɛn baga la an mago tɛ intervention na an mago tɛ négociation na ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ an mago tɛ mɔgɔ la mɔgɔ mina kuma ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ kɛlɛ min na an ko kan jɔnmaya de ka jɔ ka ɲɛsin farafinna ma an t'o labila an b'o kɛlɛ de la n'aw bɛ se ka wuli k'aw jɔ ko aw ye élu ye ko minnu bɛ ka jɔnmaya ta ka farafinna sɛgɛrɛ k'a bɛ jɔnmaya kɛlɛ kɛ a ye taa o kɛlɛ kɛ a ma se ala ka na Mali la aw bɛ se k'o kɛlɛ kɛ k'aw to Faransi bingani kɛlɛ rébellion kɛlɛ terrorisme kɛlɛ n'aw bɛ se k'o kɛlɛ kɛ aw bɛ se k'o kɛ k'aw to Faransi d'ailleurs Mali ye plainte kɛ conseil de sécurité la Faransi contre la ko Faransi de bɛ ka terrorisme armé a bɛ ka rebelle armé a bɛ ka terrorisme fourni Mali y'o min kɛ conseil de sécurité la aw ye élu français d'origine malienne yan'a ka na fɔ k'a bɛ kuma Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ dɛ a ye taga conseil de sécurité la a ka taa fɔ k'o plainte min bɛ yen ko aw ka pays d'accueil bɛ ka rébellion terrorisme financé aw ka pays d'origine na fɔlɔ n'an y'aw y'o la waati min na an bɛ se k'a fɔ ok d'accord aw bɛ se k'aw da don Mali ko tɔ la sinon en attendant ça aw da man ɲi a la a ye to a ka pays d'accueil la komi a kɛra o élu ye kaban a kɛra o maire ye kaban a kɛra o député ye kaban a kɛra o conseil communaux ye kaban a y'o baara kɛ anw bɛ se k'an ka baara kɛ yan comme il le faut Malien o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ taga directement Burkina Faso vraiment vidéo nin yɔrɔ a y'a partagé Burkina armée a y'a partagé Burkina armée baara min kɛ sura a ka bon hakili ma Burkina armée gosili min kɛ sura a ka bon hakili ma mɔgɔw kun t'a dɔn ko Burkina armée bɛna na ni gosili ɲɔgɔn kɛ kunnafoniya caman bɔra a b'a dɔn terroriste ninnu bɔra yɔrɔ min na fɔlɔ terroriste minnu bolila ka bɔ Kidal minnu bolila ka bɔ Niger MNLA SEMA CSP olu de taara fara ɲɔgɔn kan parce que k'u bɛ ka gɛn ka bɔ Mali la sigiyɔrɔ t'u bolo Mali la jɔyɔrɔ t'u bolo dayɔrɔ t'u bolo donc u mago bɛ territoire la u bɛ se ka sigi yɔrɔ min na u mago bɛ territoire la u bɛ se ka yɔrɔ min contrôler u mago bɛ territoire la u bɛ se ka taga fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na ka segin ka na Kidal attaquer terroriste ye rendez-vous di ɲɔgɔn ma min Burkina Nord la dugu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Djibo terroriste ye rendez-vous di ɲɔgɔn ma yen sura dimanche sufɛla fɛ kunnafoni dɔw y'a yira k'a fɔ ko terroriste min tun bɛ yen sura k'a bɛ se fo mɔgɔ 3000 ma u taara Djibo attaquer o yɛrɛ hakili la sa ko Burkina sɔrɔsiw na se olu la u yɛrɛ hakili la sa u na se ka Burkina Djibo kan minɛ k'u sigi parce que u bɛ fɛ ka Djibo isoler wala k'u k'u ka base k'u k'u ka base k'u sigi wala u bɛ Niger attaquer u bɛ Mali attaquer u bɛ Burkina attaquer olu tun b'a faamu k'a fɔ ko ja IBK tilala ka disposition tali la olu tun b'a faamu ko IBK ka sɔrɔsiw kun tilala ka disposition tali la u kun ɲɛ bɛ terroriste la u y'u labɛn bɛɛ kɛ k'u kɔnɔ a ma nɔgɔya dɛ terroriste y'u kun da Djibo kan an ye kunnafoniya min sɔrɔ kunnafoniya fɔlɔ y'a yira k'a fɔ ko sura terroriste min tora Djibo min yɛrɛ su yira dɛ minnu su jeninen yira minnu fagalen yira minnu yira terroriste su min yira Djibo sura k'a ka ca ni mɔgɔ 400 sɔrɔsi dugumamɔgɔ kelen k'u gosi u kamana gannen ko k'u bɛ boli Burkina aviation tugur'u kɔ a ma nɔgɔya dɛ u y'u gosi tu kɔnɔ k'u gosi sira kan ni m'i dogo yirinin kɔfɛ u b'o gosi ni m'i dogo tu kɔfɛ u b'o gosi ni m'i dogo fan fan u y'o gosi u ye baara kɛ sura fo ka taa fɔ ko dugu jɛra dugu jɛlen kunnafoniya labanw an ye kunnafoniya fɔlɔ minnu sɔrɔ olu y'a yira na k'a fɔ ko terroriste su min yera Djibo mara la sura k'a ka ca ni 400 photo dɔw cira ma an balima burkinabɛw fɛ dugu jɛlen ratissage ni fɛnw ko su min yera terroriste kungo kɔnɔna la su minnu yɛrɛ k'o ka ca ni 200 ka fara 400 kan ko terroriste min bɔrɔntɔra sura ka ca ni terroriste 100 olu de taara attaque kɛ u y'a tila k'u bɛna na sebagaya sɔrɔ jaw ma faamu sanfɛla la u yelen don dugumana la u yelen don MNLA jigi tigɛra SEMA jigi tigɛra Faransi jigi tigɛra parce que u y'a kɔrɔbɔ Mali la u poussera ka taga fo direct retranchement donc olu yɛrɛ hakili la sisan an ka taga Burkina an bɛ taga n daga ye an ka taga Burkina an bɛ taga n dogo ye n'an sera ka région ba dɔ sɔrɔ n'an sera ka kanba dɔ sɔrɔ n'an sera ka dagayɔrɔba dɔ sɔrɔ ka tuba dɔ sɔrɔ an bɛ taa n dogo ye ja IBK bɛ min kɛ yeli min kɛ sanfɛ o ka bon ni dugumana ta ye ale fana bɛ baara la o minan min sanna a ka bon hakili ma hélico min sanna a ka bon hakili ma drone minnu sanna a ka bon hakili ma radar minnu sanna a ka bon hakili ma donc olu fana ye baara kɛ propre Burkina AIB an ka ale ka information kala video a y'a partager an ka taa
AIB ko togodi Ouagadougou 27 novembre 2023 n'o est bien un bilan provisoire né depuis son matin un bilan provisoire fait état de 400 terroristes décimés dimanche lors d'une contre-offensive des forces armées burkinabées contre près de 3000 criminels qui ont tenté de s'emparer de la ville de Djibo au nord du pays selon les sources sécuritaires AIB. Kobi, oui, chiffre misro, kele minkera, terrorisme misra ka faga sura ko akachani mogo kemenani. Wa terrorisme haga minana kubi Djibo attaqué sura ka akachani mogo basabay. Une colonne de près de 3000 terroristes a lancé des attaques massives sur la ville de Djibo dimanche soir. Pendant plusieurs heures, les combats ont été particulièrement violents au niveau du camp militaire de la localité. L'action combinée des troupes au sol et des vecteurs aériens a permis d'infliger une cuisante défaite aux criminels. Un bilan provisoire rapporte plus de 400 terroristes tués ou calcinés. Ce décompte prend en compte uniquement les dépouilles trouvées aux abords du camp et la ville. Le nombre d'assaillants tués dans leur fuite à travers la brousse et les pistes est en cours de compilation. Du côté de l'état-major, on se félicite déjà de cette prouesse réalisée par les valeureuses forces combattantes. AIB ni kunnafoniya indi an bɔra ko kunnafoniya de kɔnɔkuma di aw ma sisan Burkina nin waati na AIB ye kunnafoniya laban ni min ye ko nin waati na fɛn min ye Burkina chef d'état-major kɔnɔna ye u nisɔn ka di kosɛbɛ sabula cɛden minnu bɛ terrain kan u ye baara kɛ propre u y'a kɛ comme il le faut u ye frappe kɛ comme il le faut u ye nettoyage kɛ comme il le faut o kuma nin waati na an bɛ Burkina cɛdenw fo ka Burkina sɔrɔsiw fo Mali sɔrɔsiw Niger sɔrɔsiw k'a bɛɛ lajɛlen fo a bɛ kɛ tan de an y'o fɔ ni jamana in saba tora ɲɔgɔn bolo siga t'a la o de la Faransi bɛna fɛn bɛɛ kɛ Alassane bɛna fɛn bɛɛ kɛ jugu bɛna fɛn bɛɛ kɛ pour que ka se ka jamana in saba kodon ɲɔgɔn na et ça va pas marcher ça va pas marcher an bɛ kunnafoniya laban ni min ye o ye bi waati min na ni BCEAO gouverneur bɛ boliboli la walasa ka se ka jamana saba fara bi n'o ye novembre kalo tile 27 ye an ka ministre des affaires étrangères ale fana ye o fonctionnaire o expert minnu bɛ yen n y'o fɔ aw ye n ko le 25 ministre des économies et des finances Mali Burkina Niger olu ye ɲɔgɔn ye min kɛ o labɛnna 23-24 donc le 30 fɛn min ministre des affaires étrangères ye Mali Burkina Niger olu fana kan ka ɲɔgɔn ye banko kuma min fɔra moneko kuma min fɔra o recommandation minnu kɛra a bɛ se ka bila sen kan cogo min na a bɛ se ka labaara cogo min na sariya jumɛn kan ka ta protocole jumɛn kan ka ta olu fana bɛ n'o kuma kɛ nka yanni le 30 cɛ Abdoulaye Diop n'o ye ministre des affaires étrangères Mali ta ye ale fana experts fana bɛna baara kɛ bi ani sini ale fana baara kolonbo kari bi o la experts tilenna baara la bi sini fana o bɛna tile baara la walasa kuma minnu fɔra olu fana bɛna baara dɔ kɛ ka bila ministre des affaires étrangères ɲɛ o la ni ministre des affaires étrangères nana nin tigi ka hakɛ to fɔlɔ ni ministre des affaires étrangères nana olu bɛna sɔrɔ proposition ni amendement ni fɛnw bɛ tabali kan déjà donc olu b'o baara kɛ an bɛ dugawu kɛ o fana jaabi ala k'o diya an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ video a kana ɲinɛ ka partager video a kana ɲinɛ ka partager